masika loi koni ka loi do la loi min ni moya ni kama ka do mbe tamani o loi masika na o loi suso o kurundu o de kurundu de binani ani fla 42 lois de match o ba anga mariko yeto anga damaka ko yeto o de korle o de anyaro gerere ambe bo ye kurundu sem binani ani fla mina da ka soro ma foko dina ko manu fe ma foko wa ko manu fe o ma galonte ka da damaka mala ka ko manu fe o kundu sem binani ni fla mena tankala la akundu so folo e munde en so ne fla mi ka ko chodi ko ka folo ya di nyuma yama ko folo ya anyo dila mo ya nyuma ya de ma ko mo ki iyere jagoya tuma konnana ka ke nyuma kelaye ko mo ki ga flu corriger ga flu sake iyere kun flu o ki ka freke ki iyere dla ko sani ka afoko mo ka nyade ere ga la iyere dla flo iyere ke mo bere o ki ga wurki ni nyuma yaye iki ni la wurki ni nyuma yaye c'est-à-dire développe les vertus de l'âme qui ni la développer qui ni la wurki ni nyuma yaye iyere ni koni ki ga se iyere ni la ki iyere ni kale ko ki iyere glan koni o olu ko be folo ya di nyuma ya de ma ka folo ya di nyuma ya ma aw ya mbema ko loi aw ya mbema ko premier loi ko ka fen fende ko e ka ke nyuma ya folo ko ka folo ya di nyuma ya ma o ya mbema ko kundusen folo ko la sagesse est dans la vertu o ko kodone e ko be nyuma ya de kono ha kodon o be nyuma ya de kono mena kundusen folo no fe aha abelo ko kundusen folo na andro mo ma galonte ka da dama mala ko dama ma ko fe koni olu mu sigi hakili ka sebaka kono ka loi dla moya kono o ka moya matanka ka nature matanka ka soro o ma foko ala ko monu fe ka soro ma foko dina ko monu fe ka soro ma foko wa ko monu fe o ko deuxième loi ko to o ki ga dili ke ni o ika wasa o ni ika soin ika wasa ni so ni ika wasa ni so ika soin quoi aw ya isa c'est mo ga wasa ni iyere quoi o ibe tuwa mina de ika wasa ni oye min diri ma de wasani oye e yere be tuwa mina de ika wasani oye c'est-à-dire être fier de toi-même ibe tuwa la de ika wasani o tuwa yi oh ki ga keli keni hakli o je min di ma de o ki go mine kanye je yere min di e ma de nature min di e ma de o ki go mine kanye o ki kana foy de ke oh femi ide ka ke kundo kama o ki ga ke wala nyuman do naye fe ni e asoro e ko wala nyuman do kene ya ni e asoro e ka donc afoko ni kene ya fende e kan ka mi wala nyuman do ni hakili kese dirima e kan ka do ko hakili mi fle e la tan o ko ni fende e kan ka i wasani femi o ni ekra fende ni e na folo soro ni e fele soro sa e ka do o ko ode ko e kan ka wasani oye o de profite avec gratitude o kika wasani choya ka wasani choya mena kurundusen flana no sabana no fe ambe ma kurundusen sabana ko chodi ko wala sa e ka se ka kelike nyumaya la iyere ani moya yi awe ambe ma wesa awe ambe ma kurundusen sabana me ko mo ka mo kika ke bingani kelai ikena ke jali kalai kika ke mo de mo mi jolandi e pe Yoranya fane ngwambe mo ko jolandi de nos ancêtres c'était des hommes de paix jolandi de kuno mo mi kele ko mandu e fiew wa ko mo ko ni ma ya ka pe ki ya pe ke ni re folo ka pe ke ni je ki ka pe ke ni lamini ki ka pe ke ni mo ya be ki ka jo ke ni mo ya be ramo ambe mo ko sigel me lo de kan koy ho amena kurundu sen nan no fe aho ambe mo ko kurundu sen nan ko chodi ja wal fembuye hey wali fen abuye wali muso abuye wali nafolo abuye wali fembuye awtara ko ambe mo ko do nawye olu de ni ko ikana sama wali fen no fe ikana sama isi jonga fen no fe o kika wasa fena iga mission jani fe min bi bolo kika do ko hamante i ballo no kibina fen soro o fe min bi ila wasa iga nyama ya tola ko fen o fe ni abe e bolo kika wasa ni aye o kika na nye sama moto tan kika na ke mo na tabaye aw ya je ko bi kele o kele je ko na tabaye do
fɛn min bɛ mɔgɔw bolo ma ko ni a ye fiyewu ko f'olu ka mɔgɔ wɛrɛw ta de ɲini ka fara u ta kan e yɛrɛ ta i ma wasa n'a ye fiyewu bon e bolo o tɛ bɔli kɛ fo e ka mɔgɔ wɛrɛ ta ɲini ka fara i ta kan aw ta dɔn an bɛnbaw kun ye kodɔnnaw de an bɛnba farawnaw aw ta dɔn ko kodɔnnaw de kun don ɔ ni y'u ka kurundisen nana de ko mɔgɔ ka wasa ni i t'a ye k'i ka walifɛn to i ka walifɛn bonya walifɛn to a tigi bolo k'i kana i ɲɛ juru janya i kana kɛ mɔgɔ nataba ye walifɛn to a tigi bolo an bɛnbaw ka kurundisen durunna ko cogo di aw y'an bɛnba farawnaw kan mɛn u ko ko ni bɛɛ ye bonyata de ko ni bɛɛ ye bonyata de ko ni bɛɛ ka bon ni bɛɛ mɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ ko hali yiri k'i kana tigɛ ka sɔrɔ tigɛ kun t'a la ko hali bagan i kana faga ka sɔrɔ faga kun t'a la ko ni bɛɛ ye bonyata de nin y'an bɛnbaw de mankan ye i ka kɛ nimaya fɛ cogoya bɛɛ fɛ mɔgɔ bagan yiri fɛn o fɛn k'i ka kɛ ni bɛɛ fɛ ko ni bɛɛ ye fɛn bonyata de nin y'an bɛnbaw ka kumakan de ye ko ni bɛɛ ye bonyata de ni bɛɛ k'i ka ni bɛɛ bonya ko ni bɛɛ ka bon c'est le bien le plus précieux dans ce monde ko ni de ye fɛn min ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye y'a ye sa ko ale de ye mɔgɔ i fɛn min ka bon n'i bolo fɛn bɛɛ lajɛlen ye hakili jabalakaya ani ni dunugumaya bon e yɛrɛ min filɛ nin ni min b'i la o ye ni dɔ de fɛn o fɛn sa e ka lajɛ ko ni de bɔ bɛɛ la donc e b'i yɛrɛ ni bonya cogo min na e kan ka bɛɛ ni bonya o cogoya la car de la conscience universelle bawo ni bɛ fɛn bɛɛ la e fana ni de bɛ e la e b'i yɛrɛ ni bonya cogo min na k'i ka ni bɛ bonya o cogoya la hɔtɛp an bɛnbaw an bɛ lɔgɔson kow ye ka ji bɔn u ye an bɛnba farawnaw ka ji bɔn u ye ko dabini dugumakolo dara k'u ɲɔgɔnna ma na yan fɔlɔ ayi an bɛna kurundisen wɔrɔnan nɔfɛ kurundisen wɔrɔnan ko cogo di farilen kɛ sɔnnikɛla ye k'i ka kɛ sɔnnikɛla de mɔgɔ karilen kɔni sɔnni ka kɛ bɔn yɛrɛla sɔnni de ye koyi sincère kɔnɔjɛlenya anonyme y'a bɔ i yɛrɛ de la désintéressé i ye fɛn min bɔ k'a di dɛ e mago tɛ fiyewu k'a fɔ ko nin fɛn in k'e bɛ k'a di kun dɔ de kama k'a kan ka segin ka nin ma ayi i k'a di de ko e de kan k'a di ton sourire k'i ka nisɔndiya ton aide e ka dɛmɛ ton temps e ka tuma rend service o de ye ka ɲumanya kɛ fait plaisir ka mɔgɔw la nisɔndiya puis accepte de recevoir également wa ni mɔgɔw fana ye fɛn d'i ma k'i ka minɛ i kana ban mɔgɔ fɛn na ko nka e ka mɔgɔw sɔn de k'a fɔ ko e yɛrɛ de kan ni sɔnni ye wa ko n'i bɛna mɔgɔw sɔn k'i kana bila i kunna de ko ni e bɛ sɔnni kɛ de ko walasa mɔgɔw ka sara i de ayi k'i ka sɔnni de kɛ walasa ko parce que k'i k'a dɔn e yɛrɛ de kan ka sɔnni kɛ diyagoya ko nka ko o sɔnni kɛ to i kana miiriya fiyewu ko nin sɔnni kun de ye mɔgɔw ka tila ko mɔgɔw ka e ka sɔnni sara i ye ayi o dɔrɔn an bɛnba kun ye kodɔnnaw ye n bɛna kurundisen 7 nɔfɛ hɔtɛp an bɛnbaw ka kurundisen 7 ko cogo di ko mɔgɔ i ka kɛ direct ye i ka kɛ mɔgɔ min ye mɔgɔ kunsigilenna kelen ye i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye ladiri i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ye jɛlakaya ye mɔgɔ min bɛ don mɔgɔw la i kana kɛ nkalontigɛla ye dɛ i kana kɛ yɛrɛyirala ye dɛ ko parce que ko mɔgɔ k'i bɛ cogoya min na de ko mɔgɔw b'i ye tan de bawo ko an bɛnbaw ko mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲɛnaɲa ma k'i tɛ tan dɛ ko mɔgɔ y'i yɛrɛ ɲɛnaɲa ma k'i tɛ tan dɛ ko i ye mɔgɔ y'i ɲɛnaɲa ma de i ye tan de e yɛrɛ hakili la ko e bɛ cogoya min na e tɛ tan dɛ mɔgɔw hakili la k'i bɛ cogoya min na de i bɛ tan de bawo mɔgɔw b'i minɛ kɛwale de ma mɔgɔw b'i minɛ i jogo de ma donc i kana k'i yɛrɛ kɔnɔ ko e bɛ cogoya min na k'i bɛ tan de ayi mɔgɔw yɛrɛ hakili la k'e bɛ cogoya min na de i bɛ tan de aw taara k'an bɛnbaw kun ye kodɔnnaw ye ne y'u ka kurundisen 7 ye sisan an bɛna kurundisen 8 nɔfɛ voilà ko mɔgɔ k'i ka kɛ yirimasɛrɛ de ye soit donc un exemple à suivre k'i ka kɛ yirimasɛrɛ de ye mɔgɔ tɔw bɛ tugu mɔgɔ min kɔ e ka kan kɛ yirimasɛrɛ de ye n bɛna kurundisen 8 nɔfɛ hɔtɛp an bɛ ka kurundisen 8 ko cogo di i ka mɔgɔw ka danaya ko mɔgɔ tɔw ka danaya ko k'i k'a bɛɛ bonya an bɛnbaw de ko ten olu yɛrɛ kun sigilen bɛ sɔrɔmidonya min kan olu b'u yɛrɛ ka sɔrɔmidonya u b'o bonya cogo min na de n'aw ye mɔgɔ wɛrɛ ye don min na ko mɔgɔ mun ye buda ye a ye budaw bonya u ka danayafɛnw aw kana budaw ka danayafɛnw dɔgɔya dɛ n'aw ye mɔgɔ minnu don min k'olu ye taoïsme de chinois ka sira
hagu fana boye ko dana ko ko fana ka dana ko di naw indus mo ye domina uru fana buku gamari ko mata tuwa mina ayu boye ka fana ko dana ko di ka ko raso gudu gaade naw ye mo ye domina uru bla galonte ko ala ko no fe no islamo ka ka fana kele da utoy naw ye domina ko uru fana chrétien ndi ko uru ko ala den ko dembe ala bulu ayu fana to ka no kele utoy naw ye do fana domina ko jifu ko ala teri de walma ala ko na do fere ko nabila musa de o ayu fana toy ayu boye ko mirina ka ko na biu kan fi o ko ta ke dro ambe mo do ko ko mo to buye ko mirina ka sal ko mo to ko dana ko fana ka ni buye kele chen iba fu ke bi tabu e chomna kikani ba fena fiew o feminite etay walma femini etay tekele walma femini etay mbolo no nyoma kika mo bela jelen tala fene ko ba o ni ola fene ko nyin ko do o be do fara ka donika wa kiya ke mo de mo min te be mo ka fiew soit tolérant dake makotolay soit tolérant ke makotolay mo makotola ko ni kada ke bingani kala ide ya be ko kurumusen seginay sisa mena be ko kurumusen ko tana no fe hotep an be ko kurumusen ko tana ko chodi te kika kuma ni kono jele yayi o garde le silence ko ni ba do tira kuma ni kono jele yayi dron kiki makku kana yele mo fe ka soro I kono finendo kana kuma duma fo mo ye ka soro ti kono ko ni ba do bina min fo na soro o ti kono kiki makku ikana mo bla filila ka kuma ani ka milina olu ka benyo ma de ere kuma de kuma mi sumale no kuma mi ni afara boye kono na fara karama kono kuma mi o alame bara ni abe alame ni basiye abado ko kuma mi flene ko abora mo min da oho min bora da o de ba ahkila wa ya foni boye ya foni karama yi ya ko mo de koy ya kuma ni kono jila de kana kuma ni kono juyayi awta do ko mo woni ko runun la ko do nawde kuno ko do na hokiw olle kuno mena ambe ko kunu sentana no fe hotep ambe ko kunu sentana ko chodi o ire tani de kiko dorone dum mi tayde kiko dorone kiko na wal sendunde wal sen kiko na dum fiu ko mi tay kiko dorone dum ikana foy dum min ci tay kana sen fara ko kana sen wala itade kiko de dum kana so ko wal sendum fiu akana chaya kana do ko dum ke yake chemanche kanke ko bela ko ni eba ke ga ke ni chemanche kanke ay so modéré o de chemanche kanke ko ni kana ke mo te magele ka fu ko de ko fen ko kuma bede ko ebe fe do ga fara ga fenkan kana ko mo ga fieu kana ke mo na tabay kana ke mo na fe mi fara so ka ba beti ron kele sans accumuler kana fe maraka amat ko jugu sans économiser, sans gaspiller. Quand on a équité, modération. Quel bénio makelai, quel moye, chamanche kanke, kako, berebe, équité, modération, kako, chamanche ake. Oh, no, chamanche kanke ay koni. Ikanake de mateme wale kelai. Olu de ni kundu lada hakili ka sebara kono. Kasoro o mafoko dani mari de kumana u fe dani dakoy. Kasoro ma fuko chilen chiruma koy kasoro ma fuko meleka chiruma kamo ambe mo ko hakili kese tugude o loni kese tugude do olu de ni kundu la danka kundu sebe o je sebe sun folola je sebe sun folo mi nuya wele ko medu na tier ko damaka kuma kan no sebe sun no de kala hieroglyphe no borola ka ke eratique na borola ka ke demotique ni feni suni la ton ni gregi sebelu ani arabu sebelu ni je sebelu sun tombela jelen sur la kana o ko fe ho ambe mbago ko sebena o de la o ire ka sebelu sun sininen ko ni o be wele ko medu neter ramo ambe ko sen tan kilenana amena ko mano fe ako todi ki ga ngani nyuma ya ira koy ki ga do ko ngani de be konte o ko ngani o ko de be jatemine ko ngani nyuma ya o ko le be konte koy ko ngani nyuma ngani jele o ko de ngani dambe mai o mimbe kelike o nika kuna yere o anika benyomaya o ani sunkun kurundu o ani freke nyumon ani o feria nyumon koni de bonnes résolutions o ani feria nyumon numbe dafalike e yere ka bebaya la ani lamini
ko ngani nyumaya o de be benyoma ke ani kuna yere ke ni sunku kurunduye loi de nature ko de be lanyali ke walma ka fereali ke fereali nyuman ke ka dafali ke mo ga bebagaya no ka bieneti ko ni ani lamini ga bebagaya o ta do ko mo mi en kurunu sebe o ko nu mi o mo hakili kisati gude ko mo ga ke mo ngani nyuman tigi de WhatsApp ambe mo ga kurunu sen tan fulana ako chogodi alla kale ke ni basige koy ni joye ikala kaleli igo ke ni joye ko de ko jo kuma ben kuma iko de fo ben wale iko de ke here wale here kuma iko de fo here wale iko de ke kigi la ben kasore masira ikala serialite basigila ikiga nyanamaya lakale kiga nyanamaya ke tigi iyere igire pese ko igire suman pese to même igire suman tuma be ils sont ku iko suman igi ni suman iko keni baside ani sonoya calme et la sérénité basigi ani sonoya ko tuma be mo kan ki yere sumande est-ce que mo nyuma yiwa est-ce que ngani kaywa est-ce que kono jelelo wa est-ce que ga mo mine to kaywa est-ce que ga mo mine kanyewa ko mo tuma be kan ki yere sumande ki yere nyinga no ko nebe chodi de c'est fotama mo mi en kurnu nu se hakil kese tugudo do ko mo iki yere de suma tuma be ki yere jatene no ko nebe chodi de ne yere be chodi est-ce que ne mo nyuma ni kay ndu su kay est-ce que kuma mun be ka bonne da est-ce que kuma nyundo est-ce que wala ya mi ni be ka ke ka moya segere ne be ka wala ya mun ke ka ni ma ya segere est-ce que wala nyundo wa ko tuma bede ko mo ki yere nyinga wala iki yere sumande ki kabaya do ngoni mena ande mo ga kurusen tani sabana awe isa kika dantan fɛnw kiku minɛ ko ɲɛ dantan fɛn mun ni biyanw kɔni biyan mun b'i bolo ni i bɛ ka olu bila i ka baara la lamala sarimisi mun bɛ k'i bolo n'i bɛ ka sɛnɛ k'u la fali mun b'i bolo n'i bɛ k'u bila wotoro la so min b'i bolo n'i bɛ ka yɛlɛ u kan kiku minɛ ko ɲɛ koyi wala saga mun b'i bolo n'i bɛ k'u faga misi mun bolo n'i bɛ k'u faga ba mun bolo k'i bɛ k'u faga kiku minɛ ko ɲɛ k'i k'a dɔn o dantanfɛn ninnu e ni olu aw bɛɛ lajɛlen bɛ dugumakolo kelen de kan aw bɛɛ lajɛlen bɛ sankolo kelen de ye duguma i k'a dɔn ko dantanfɛnw yɛrɛ ye e balimaw de ye koyi o baw ni o misiw ni o sagaw ko mɔgɔ balimaw de don koyi ko mɔgɔ dɔgɔninw de don bawo e ka dɔnta a ka bon ni olu ta ye dɔrɔn de ye ils sont tes cadets sur le chemin de l'évolution o kɔrɔ e ka i dɔgɔninw de don ko dantafɛnw de k'i balimaw yɛrɛ de koyi ko nka i dɔgɔninw de don wuruki sira kan bawo wuruki dɔrɔn bɛ hakili de la e hakili ka bon ni olu hakili b'u la koyi ni b'u la koyi nka e hakili min ka bon n'u hakili ye de o de la e bɛ k'u kolo k'u k'i sago ye donc i bɛ k'u kolo k'u k'i sago ye min kɛ dɛ k'i k'u minɛ ko ɲɛ koyi ko baganw de don ko nka k'i balimaw de don an bɛnbaw de ka loni sera fo nin yɔrɔ ma an bɛnbaw de ka hinɛ sera fo nin yɔrɔ ma ko dantanfɛn yɛrɛ ko ye an balimaw de ko ye mɔgɔ balima de ye i k'a minɛ ko ɲɛ o dantanfɛn ninnu k'i ka u bonya i k'u tɔbɔtɔ cogoya la cogoya min mun ka kɔrɔ ni e ye ni olu fana bɛ ka e bonya ka i tɔbɔtɔ lamala i fa ani ba olu y'i bonya olu bɛ k'i tɔbɔtɔ lamala i bɛnbaw i bɔnnaw olu min bɔ e bɔra olu mun na olu bɛ k'e bonya olu bɛ k'i tɔpɔtɔ hinɛ bɛ ka dugu la u bɛ k'i kanu danbagama min n'o ye marikalanke ye n'o ye maripɔnki ye
o min aw bɛɛ lajɛlen tigi ye o bɛ k'aw bonya o bɛ k'aw kanu o bɛ k'aw tɔpɔtɔ donc e min fana hakili ka bon baganw ye k'i ka baganw bonya i ka baganw kanu i ka baganw tɔpɔtɔ ni an bɛnbaw ka lɔnni kumaw de ye ni an bɛnbaw ka kunduw de ye o ye kundu mun lada mɔgɔya kama an bɛnbaw ka kurundusiyɛn 15 a ko cogo di k'i ka dugumakolo makoto i k'i mako don dugumakolo la i k'i mako don dugumakolo la yayisa bawo e de b'a kan e ye nima de ye bawo nima wɛrɛw de b'a kan aw bɛɛ lajɛlen bɛ ka balo dugumakolo in de kan donc i ka i mako don dugumakolo in na i kana dugumakolo in maltraité aw kana jiw tiɲɛ aw kana yiriw tiɲɛ aw kana hali dantanfɛnw tiɲɛ aw t'a dɔn ni mɔgɔ ninnu tun ye lɔnni kisɛtigiw ye i balo yɔrɔ k'i k'i mako don o la koyi i ka jɔrɔ o la tiɲɛ i wolola yɔrɔ min elle te fait vivre o de b'i la balo respecte la terre et protège la k'i ka dugumakolo bonya i ka dugumakolo lakana o tant que tu respectes et protèges ton propre corps i ka dugumakolo bonya ka dugumakolo lakana komi i yɛrɛ farikolo bonya k'i farikolo lakana cogoya min na e tɛ fɛ i farikolo ka nɔgɔ i tɛ fɛ i farikolo ka jogin i tɛ fɛ i farikolo ka nɔgɔ i tɛ farikolo ka jogin cogoya min na i kana sɔn ka dugumakolo nɔgɔ o cogoya la i kana sɔn ka dugumakolo jogin i k'a dɔn ko dugumakolo in o de y'i balo yɔrɔ ye dugumakolo in sanfɛ koyi ni dugumakolo in de ko y'i balo yɔrɔ de i balo yɔrɔ o de ye dugumakolo in ye i kan k'o bonya i kan ka o bɛrɛbɛrɛ hotep an bɛ ka kurundusiyɛn 14 siɲɛ kelenna mɔgɔ ye i ka kɛ mɔgɔ bɛrɛ ye i ka kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔ b'a ka danaya ta ka da i kan koyi i kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min ni mɔgɔ b'u ka danaya ta ka da i kan i kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min b'a kumakan bonya i kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min b'a ka layidu bonya i ka kɛ mɔgɔ min dɔrɔkɔtɔlen don mɔgɔ min dɔ jalen don constant et persévérant i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min dɔrɔkɔtɔlen don i kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min mɔgɔw kan ka compter mɔgɔ min kan kɔni o kɔrɔ de ko mɔgɔ k'i cogoya bɛɛ kɛ i ka kɛ mɔgɔ bɛrɛ ye koyi i ka kɛ mɔgɔ bɛrɛ ye kɔni mɔgɔ bɛrɛ danaya mɔgɔ an bɛ ji bɔ an bɛ mɛnw ye ka nɔgɔsɔn k'u ye koyi ko damari ko sɔrɔmu jasa hɔtɛ an bɛ ka kurundusiyɛn 17 na k'i ka kuma mɔgɔw kan ni ɲumanya ye koyi i kana kɛ e de ye o ye i bɛ ka mɔgɔw tɔgɔla kuma jugu fɔ wala i bɛ ka kuma jugu fɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma k'i ka kuma mɔgɔw kan ni ɲumanya ye koyi sans médisance sans colporter des ragots ka sɔrɔ a ma kɛ ni dalaka juguya ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni nafigiya ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni besangoniya ye i ka mɔgɔw ka ɲumanw de lakɔlɔsi kuma bɛɛ e kana kɛ mɔgɔ de ye e bɛ tugu mɔgɔw ko cucu mɔgɔw ka kojugu mɔgɔw ka futintiw mɔgɔw ka filiw mɔgɔw lebulakow e bɛ mɔgɔw nɔfɛ k'o de kɔlɔsi nka mɔgɔw ka ɲumanw i bɛ tɛmɛ olu kan an bɛɛ ma ko k'i kana ko mɔgɔ ye dɛ n'i ma ɲɛ i bɛ mɔgɔw kɔlɔsi dɛ k'i ka mɔgɔw ka ɲumanw de kɔlɔsi k'i ɲɛ tugu mɔgɔw ka jugumanw kan i ɲɛ tugu mɔgɔw ka jugumanw kan i ka mɔgɔw ka ɲuman de kɔlɔsi aw t'a dɔn mɔgɔ min ye nin kurun ladan hakili kisɛtigiw kun don bawo ni e ye mɔgɔw ɲuman na kɔlɔsi e b'a ɲumanya ye de sira foyi ti a ma e tɛ juguya foyi ta k'a sɛgɛrɛ e b'a ye mɔgɔ ɲumanya minɛ de kɔnɔ nka bi mɔgɔw ti tan mɔgɔ fanba bi ni n'u jɛra n'i ye ɲuman 100 kɛ don min na n'i ye juguman 1 kɛ o bɛ ɲininka ɲuman 100 in bɛɛ kɔ k'u ɲɛsin ka juguman 1 in na an bɛnbaw ko k'i kana ko mɔgɔ ye koyi ni mɔgɔ ye juguman 100 kɛ n'a ye ɲuman 1 min kɛ k'i kana ɲinɛ ɲuman in kɔ dɛ an bɛnbaw de ko tɛ k'i ka mɔgɔw lajɛ komi i bɛ ka dumare lajɛ cogoya min na e yɛrɛ ɲɛ b'i yɛrɛ la dumare la cogoya min na dɛ i k'a dɔn ko mɔgɔw yɛrɛ de ye e yɛrɛ ye koyi
hɔtɛ an bɛɛ ka kurundusɛn 18nan k'i ka i ka tumaw la i ka tumaw la mɔgɔ i cogoya i mana kɛ cogoya o cogoya la k'i kɛ cogoyaw i k'u maîtriser koyi i k'a basigi lamala ni nisɔn ka di i nisɔn ka di tuma min na i k'i ka ko kɛcogo dɔn ni diminen don i diminen don tuma min na i k'i ka ko kɛcogo dɔn n'i bɛ tuma o tuma la mɔgɔ i bɛ tuma o tuma la i ka i yɛrɛ minɛ o tuma la i ka nisɔndiya tuma la i k'i yɛrɛ minɛ i ka dimi tuma la i k'i yɛrɛ minɛ k'i ka dɔn k'i ka tumaw de ko de ye mɔgɔw kumakan ye tuma min na i t'a kalama i k'i yɛrɛ lamɛn i k'a to i k'i yɛrɛ lamɛn i ka i yɛrɛ lamɛn o la a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o i k'i yɛrɛ lamɛn o kɛra e nisɔndiya ye ko ye sa o kɛra e nisɔndiya ko ye sa i ka sɔn k'i yɛrɛ lamɛn kana sɔn cogoya si la ɲagari kojugu n'i b'i ka nisɔndiya tumaw la nisɔndiya kɔnɔ i ka pɛridi i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ yɔrɔ min na i kana sɔn fiyewu n'i diminen don o dimi kɔnɔna na e yɛrɛ ka tunu f'i t'a dɔn i bɛ min kɛ ko mɔgɔ kana sɔn o ma fiyewu mɔgɔ k'i k'i jilaja ka kɛ cɛmancɛ kankɛ ye tuma bɛɛ i bɛ cɛmancɛ la de koyi bawo mɔgɔ tɛ se ka kɛ bɛɛ sanfɛ i tɛ se ka kɛ bɛɛ duguma i tɛ se ka fɛn sɔrɔ ni bɛɛ i tɛ se ka kɛ fantan ye ni bɛɛ o kɔrɔ de ko mɔgɔ i ka don toujours e bɛ cɛmancɛ la de an bɛnbaw ka kurundusɛn 19nan u ko cogo di k'i ka kɛ danayamɔgɔ ye i ni mɔgɔ tɔw cɛ k'i ka kɛ danayamɔgɔ ye i ni mɔgɔw cɛ bila ɲɔgɔnma min b'i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'i ka kɛ danayamɔgɔ ye a la i ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ la u bɛ k'i dɛmɛ walima u bɛ k'i tiɲɛ a mana kɛ a fɛn o fɛn k'i ka walanda bɔ a kɔnɔ i n'i ka mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnya la i ni mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnya la mɔgɔ minnu bɛ ka dɛmɛ ta k'i sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ ka ŋaniya ɲuman ta k'i sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ ka wale ɲumanw ta k'i sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ ka hakili ɲumanw ta k'i sɛgɛrɛ ani mɔgɔ minnu bɛ ka wale jugu ta k'i sɛgɛrɛ k'a mana k'a fɛn o fɛn ko i ka walanda bɔ a fila bɛɛ kɔnɔ k'i k'a dɔn ko o cogoya ninnu tɛ mɛn sɛbɛ koyi k'a bɛ tɛmɛ fɛn tɛmɛtaw de don i b'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ tɛmɛ cogoya min na ayi k'i ka da mɔgɔya la koyi da ɲɛnamaya la i ka danaya da ɲɛnamaya kan koyi i ka danaya da ɲɛnamaya kan i ka dɔn ko ɲɛnamaya tɛ mɔgɔ janfa i ka danaya da mɔgɔw kan i ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ la i ka danaya da i yɛrɛ ka senkolaya kan i fanka kan parce que foyi t'a ma n'i y'o kɛ i ka mɔgɔya bɛ nɔgɔya an bɛnbaw ka kurundusɛn 20nan ko cogo di k'i ka sanuya bila sanfɛ koyi sanuya de i k'o bila sanfɛ i k'i ni sanuya ni yelendɔya ye le feu divine ani danba ka tasuma i ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min ka sanu a ni ka sanu a hakili ka sanu a farikolo ka sanu i ka kɛ o mɔgɔ de ye koyi i ka sanuya bɛɛ dɔ san dɔ ta de k'i k'o de sɔrɔ et la perfection ani sanuya dafalen de ta véritable nature divine i ka sunkun i ka sunkun tunya véritable nature divine i ka damagama ka sunkun tunya kɔni i ko sanuya ko sanuya de bɛ dancɛbɔ kɛ fɛn caman na fɛn bɛɛ la ɲumanya ani ɲumanya hoki ɲumanya ani ɲumanya ba ani ɲɔgɔn cɛ ko sanuya de bɛ se ka dancɛbɔ kɛ fɛn ɲuman ani fɛn ɲuman ba cɛ ko sanuya de o de bɛ se ka dancɛbɔ kɛ fɛn ɲuman ani fɛn ɲuman ba cɛ kuma kɔrɔmaw de don i komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na wa an bɛɛ bɛ ka kurundusɛn kelen n'an ko k'an b'an karamaga la siga foyi t'a ma a kelen o kelen y'a damana walanda de ye haman tɛ a kelen o kelen ye tile dama dama walanda de ye koyi kumaw kɔnɔna an b'u la dɔsɔ de walasa a lamɛnli ka nɔgɔya lamɛnbagaw bolo hɔtɛp n bɛ wa kurundusɛn 21nan k'i ka nisɔndiya i k'o jaabi kɔrɔ ko mɔgɔ i ka kan kɛ mɔgɔ nisɔn duman de ye
mɔgɔ min nisɔn ka di kɔni a bɛ yɛlɛ a nisɔn ka di a bɛ mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ o bɛrɛbɛrɛli k'i ka dɔn ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ y'o de ye koyi i ka ɲinifɛnw ani ka haminankow ni olu bɛnna ɲɔgɔn ma tu baignes dans cet océan de joie i b'i ko o koji la ni o nisɔndiya koji ye ani kanu lorsque mina n'i bɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni dani mari ye ani i dusukun ye k'i ka i profiter o la ko la wanka i lamini na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko e ye mɔgɔ nisɔn ka di de ye mɔgɔ nisɔn duman de ye i ye mɔgɔ bɛrɛbɛrɛlikɛla de ye mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko e ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min siga foyi ti a ma a bɛ bɛɛ bɛrɛbɛrɛ an bɛɛ ka kurundise mɔgɔninfilanan ko cogo di k'i k'i seko kɛ o toi bâtisseur de pyramide k'i k'a dɔn ko e min filɛ de ye ko e de ye pyramide jɔbaga ye n'o ye kirinbaw ye an bɛnbaw ye pyramidew jɔ an bɛnba firawunaw mun ye pyramidew jɔ k'a dɔn k'a fɔ ko pyramide ti jɔ dɔja kɔ pyramide ti jɔ lɔnni kɔ pyramide ti jɔ ɲinini kɔ kewuneya n'o ye ingénieur ya an bɛnba mun ye ni baara kalankɛ ninnu kɛ u y'a kɛ ni kodɔn de ye u y'a kɛ ni kalan de ye u y'a kɛ ni dota de ye o kɔrɔ de ko e yɛrɛ i ka kɛ pyramide jɔla ye o kɔrɔ de k'i ka kɛ baarakɛla ye ko tuma bɛɛ e bɛ se min na k'i k'o kɛ koyi i ka ko kɛtaw kan ka yira de ko e ye mɔgɔ bɛrɛ de ye k'i ye mɔgɔ ɲuman de ye e ka lamagaw i ka kɛwalew olu ka kan ka kɛ kɛwale ɲatɔnɔmaw de ye e bɛna fɛn o fɛn kɛ mɔgɔya kɔnɔ a fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛwale min ni mɔgɔya b'a tɔnɔbɔ ni ɲɛnamaya b'a tɔnɔbɔ i kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ tulon mɔgɔw la i ka kɛ baara kalankɛkɛla de ye i ka kɛ mɔgɔ de ye e ka bila kunna ko mɔgɔw yɛrɛ de kan k'e tɔnɔbɔ koyi ko ɲɛnamaya yɛrɛ de kan k'i tɔnɔbɔ ko nimaya yɛrɛ de kan k'i tɔnɔbɔ ko sunkun yɛrɛ de kan k'e tɔnɔbɔ ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a yɛrɛ bila o dugu de la bɛɛ ka kɛ baara kalankɛkɛla ye aw t'a dɔn an bɛnbaw tun ye kolonnaw ye olu de ye ni kurundusiyɛn ninnu ladan ka sɔrɔ u m'a fɔ ko danbaga kumanuw fɛ ka sɔrɔ u m'a fɔ ko mɛlɛka ciw ma ko mɔgɔ bɛɛ ka kɛ baara kalankɛkɛla ye hɔtɛp kurundusiyɛn 24nan hakilina sinaw mɔgɔ minnu hakilinaw ye hakilina sinaw ye k'i k'u lamɛn fana ko jaagoya tɛ e hakilina min bɛ e hakili la ko bɛɛ lajɛlen ka ko ye e ka ko ye cogo la mɔgɔ minnu ka ko ye cogo ni e ka ko ye cogo tɛ kelen ye k'i k'u tigiw bonya o hakilina kan ko i k'u lamɛn tiɲɛ ti mɔgɔ si bolo e kelen ka bila kunna ko e kelen dɔrɔn de ta ye tiɲɛ ye an bɛɛ b'a ko tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye fiyewu e ka bila kunna ko e kelen de ta ye tiɲɛ ye ayi ko tɛ tiɲɛ ye ko tiɲɛ tɛ maa si kelen bolo ko hakilina bɛɛ lajɛlen kan ka lamɛn hakilina bɛɛ kan ka lamɛn e kana fɔ dɔrɔn ko e y'i ta fɔ ko y'a bannen ko maa wɛrɛ man ka ta fɔ e y'i ta fɔ cogoya min na a to maa wɛrɛ ka ta fɔ o cogoya la bawo hakilina o hakilina i b'a sɔrɔ tiɲɛ dɔ b'a kɔnɔ donc o b'a yira ko hakilina kelen si tɛ maa si bolo k'a fɔ ko e kelen de hakilina ye tiɲɛ ye comme diinɛmɔgɔw b'a kɛ cogoya min na k'a fɔ ko olu ka lɛra ye min fɔ ko de y'a bɛɛ ye ko tiɲɛ wɛrɛ t'o kɔ an bɛɛ b'a ko o tɛ mɔgɔya ye fiyewu f'i k'a dɔn ko e ka tiɲɛ o ye ka tiɲɛ de ko nka a to maa wɛrɛ k'a ka taa fɔ ni maa wɛrɛ y'a ka taa fɔ siga foyi t'a ma i bɛ tiɲɛ de sɔrɔ a tigi ka kuma kɔnɔ k'i ka n'i ka tuma bɛɛ pɛridi k'a fɔ de ko tuma bɛɛ k'e de bɛ ka mɔgɔw lafaamuya jaakoya ko e ye ko ye cogoya min na ko fo mɔgɔw k'a ye o cogoya la ko n'o kɛra i ka kuma de bɛna caya i ka sɔn ka mɔgɔw fana lamɛn n'i ye mɔgɔw lamɛn aw bɛ hakililaw falen aw bɛ bɛn sɔrɔ ko la nka tuma bɛɛ de e de ko fo e de ka mɔgɔw lasɔn bawo e tɛ mɔgɔw lamɛn fiyewu k'i ka sɔn ka mɔgɔw lamɛn a to mɔgɔw ka kuma i ka sɔn ka walanda minɛ i ka sɔn ka dɔ fara i hakili kan bawo tuma bɛɛ n'i bɛ ka mɔgɔw lamɛn siga foyi t'a ma mɔgɔw ka kuma u bɛ walanda bɔ a kɔnɔ o ye walandaw de ye i bɛ min fara i ka hakili kan k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ ni a ye kurundisiyɛn 25nan a ko cogo di bɛɲɔgɔnmaya sindi i miiri la ani ka tumayaw la siga foyi t'a la o bɛ kɛ jo de ye jo min kɔnɔ ka dun kosɛbɛ ko n'i ye bɛɲɔgɔnmaya sindi i dusukun na ani ni la ko ye mari ka kanu de ye n'o ye da mari ka kanu ye kɔni ko bɛɲɔgɔnmaya in sa ko de bɛ wele ko kunnayɛrɛ yɛrɛ wala kunnayɛrɛ saniman
le pur bonheur kuna yɛrɛ saniman kɔni karamɔgɔw nin ye kurundusɛn 25nan ye an bɛ ka kurundusɛn 24nan ko cogo di k'i ka lankɛnɛmayali kɛ ni yɛlɛ ye i ka yɛlɛ lankɛnɛmaya walima i ka kuma ni yɛlɛ ye k'i ka dɔn yɛlɛ wala nisɔndiya wala muɲamuɲa ko ye mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɛrɛ de ye i jɛɲɔgɔn bɛrɛ kɔni min bɛ i dɛmɛ i ka bɛɛbagaya la farikolotigiya bɛɛbagaya la min bɛ i dɛmɛ i ka farikolotigiya bɛɛbagaya la i dusukun ani ni la ko yɛlɛ ko siga foyi t'a ma ko mɔgɔ jɛɲɔgɔn bɛrɛ de don min bɛ i dɛmɛ i ka farikolo bɛɛbagaya la ani i ni ani sɔnkun k'i ka kɛli kɛ fɛnw na sɛbɛya bolo ma i ka kɛli kɛ fɛnw na sɛbɛya bolo ma i k'i sɛbɛ don i ka kokɛta bɛɛ ma o kɔrɔ de ko mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ k'i ka kɛ sɛbɛ la ko hali n'i bɛ tolon kɛ k'i ka tolon kɛ sɛbɛ la an bɛnbaw de ko tolon tɛ sɛbɛ sa an bɛnbaw de ko ni mɔgɔ min y'i dan tolon na ko siga foyi t'a ma ko ni sɛbɛ nana don min na ko tigi b'i dan an bɛ o bɛnbaw de n'o la karamɔgɔw mɔgɔ mun ye nin kurun minnu da siga foyi t'a ma lɔnkotigiw de don tirinikɛlaw de don mun ye sunkun jubɛ k'a ye k'a fɔ ko hakili ka sebagaya o de bɛ sebagaya bɛɛ sanfɛ dami kɔnɔ kɔni bawo o hakili yɛrɛ de ye danbagama ɲini k'a dɔn ko sebagaya foyi tɛ hakili ka sebagaya sanfɛ dami kɔnɔ a ko kuma kɔrɔma k'i ka kow kɛ sɛbɛya la ko nka i ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye i ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye o kɔrɔ ye mun de ye ni e nan'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye e de y'i yɛrɛ fisaya mɔgɔ dɔw ma kuma in kɔrɔ de filɛ nin ye i ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye ko nka i ka kɛli i bɛna ko kɛ k'i ka ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛla kɛ ko nka e ka n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛba ye dɛ o kɔrɔ de k'i ka dan i kana ɲaga i yɛrɛ la kojugu k'i kana ɲinɛ fana k'a yɛlɛ i yɛrɛ fɛ han ka ɲaga i yɛrɛ la kɔni k'a ye ko ne yɛrɛ filɛ cogo min na sa ko ne fana ka ɲi tɛ ko foyi tɛ ne jɛ k'i ka ɲaga i yɛrɛ la ko mɔgɔ kana jɔ a yɛrɛ la fiyewu aw t'a dɔn ni kundu ninnu dilanbagaw ye hakilitigi hokiw ye hakilitigi hokiw don karamɔgɔ an bɛna kurundusɛn 27nan nɔfɛ kurundusɛn 27nan ko cogo di k'i ka kanu lasɛnɛ cogoya bɛɛ la kanu mana na i ma cogo o cogo k'i ka a lasɛnɛ i ka kanu lasɛnɛ cogoya bɛɛ la ko kanuɲɔgɔnya de k'a bɛ fɛn bɛɛ la kanuɲɔgɔnya a bɛ e yɛrɛ la kanuɲɔgɔnya a bɛ e lamini na k'i ka filɛli kɛ ni dusukun ɲɛ ye i ka filɛli kɛ ni dusukun ɲɛ ye i mana fɛn o fɛn ye i ka kanu o kɔrɔ de i ka ye fɛnw kanu i kana foyi ye k'a juguya i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ k'i ka ye fɛn bɛɛ kanu ko hali tile min bɛ ka bɔ yɛlɛ min bɛ a la ko kanu b'a la koyi k'i ka hali tile yɛlɛn k'i ko o lajɛ ni kanu ye koyi i ka tile lajɛ dɔrɔn k'a kanu ko bawo nin tile min filɛ nin ye ale de bɛna ni yɛlɛ ye ale de bɛna ni ɲɛnamaya ye dugumakolo sanfɛ k'i k'a dɔn i bɛ ka fiɲɛ min sama dɛ k'i k'a lajɛ ni kanu de ye koyi fiɲɛ in k'i k'a kanu k'a fɔ ko nin fiɲɛ in ko don o don a bɛ ka a yɛrɛ di ne ma n k'a sama ko fiɲɛ in dɛ k'i k'a kanu i bɛ ji min don o don i b'i mako la ɲɛ ji min na don o don k'i ka ji in kanu ko nin ji in nin ji in ye fɛn ɲumanba ye ji in don o don ne bɛ ale min k'i ka ji in kanu a ko cogo di k'i
k'i ka dugumakolo in yɛrɛ lajɛ ni kanu ye koyi ale min bɛ k'i balo dugumakolo in kɔni i b'o min sanfɛ ka yala don o don don o don k'i k'a lajɛ ni kanu de ye koyi k'a fɔ nin dugumakolo in siga foyi t'a ma fɛn ɲɛnamaba don a sɔnna ne la n bɛ ka balo a sanfɛ a bɛ ka ne la balo k'i ka dɔn k'i bɛna bɛnɲɔgɔnmaya kɛ nɔgɔya la k'a fɔ ko kanu in dɛ kanubanciya in dɛ ko de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dafa ko de ye fɛn bɛɛ lajɛlen la kabakoma ye dugumakolo in sanfɛ depuis diɲɛ ye don min na ko kanu in de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko kabako fɛnba de don diɲɛ kɔnɔ ko depuis diɲɛ ye an bɛnbaw ka kurumisɛn 28nan a ko cogo di i ka kɛ mɔgɔ makotola ye i ka kɛ yafabaga ye kɛ makotola ye kɛ yafabaga ye i ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw makoto mɔgɔ min b'i pan dakun dɔw kunna i kana kɛ mɔgɔ misɛn ye ko i sigi la i k'i pan fɛn dɔw kunna i ka kɛ yafabaga ye mɔgɔw ma k'i ka yafa jango mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ye wale dɔw ta k'i sɛgɛrɛ wale cɛjugu kɔni k'i k'o bila fili minɛn kɔnɔ koyi i k'a fɔ k'u filila de mɔgɔ min ye gɛlɛya wale dɔw ta k'i sɛgɛrɛ mɔgɔ min ye nkalon da i la mɔgɔ min ye ko k'i la k'i ka a bila i kunna k'i b'a sɔrɔ k'u tigiw filila de ka nin k'i la koyi k'u m'u tugu fiyewu ko e yɛrɛ fana bɛ se ka don mɔgɔ dɔ gasi la don kelen ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama donc k'i ka bila i kunna mɔgɔ mɔgɔ n'a don i gasi la k'i k'a bɛɛ bila fili minɛn kɔnɔ k'i ka n'u minɛ ni a ye fiyewu n balimaw aw taara min ye kumabaw ye an bɛnbaw ka nin kumaya ninnu aw bɛ nin sɔrɔ diɲɛ kafa jumɛn de kɔnɔ an bɛnba minnu sigi mɔgɔya kɔnɔ ka nin livre ninnu sɛbɛn foyi t'a kɔnɔ ni kanu kuma tɛ ni basigi kuma tɛ i y'a ye sa k'i kana maa si juguya minɛ ko ni maa ma don ni gasi la k'i ka o gasi la don o de k'i ka o bila fili minɛn kɔnɔ ko k'i y'a fɔ k'a tigi filila de k'a m'a tugu o kun de ye e kana mɔgɔ si juguya bila i kɔnɔ ko bawo e yɛrɛ fana bɛ se ka don mɔgɔ dɔ gasi la don kelen ka sɔrɔ hali i yɛrɛ min bɔ a kalama koyi wa hali ni y'i tugu ka don mɔgɔ min gasi la o tigi fana b'a bila fili minɛn kɔnɔ i y'a ye sa an bɛnbaw yɛrɛ y'a ɲɛfɔ ka sɔrɔ ne m'a ɲɛfɔ fɔlɔ a ko k'i k'i yɛrɛ basigi doni i ka jigi ka b'i kun kuru mun b'i kɔnɔ dɛ k'i ka kuru minnu bɔ i kɔnɔ mɔgɔw juguya kuru mɔgɔw hɛnɛ mun b'i kɔnɔ i k'u bɔ i kɔnɔ pepepepe i kɔnɔna saniya i kɔnɔ jɛya pepepepewu fadenya kuru mun b'i kɔnɔ juguya kuru mun b'i kɔnɔ bɔ i kɔnɔ i k'i doni jigi besangoniya ko da de bɛ besangoni ye ko sunɔgɔ ta ye ko n'i ye besangoni ye a lafiyalen ye dɔrɔn ko siga foyi t'a ma a bɛ sunɔgɔ de la besangoni n'i y'a lafiyalen ye dɔrɔn a bɛ sunɔgɔ la ko damari ka an kisi besangoniya ma an bɛnbaw ko cogo di kurumisɛn 29nan na e ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min yecogo ka ɲi mɔgɔ min a jogo ka ɲi mɔgɔ min a bɛ bɛn ɲini ni bɛɛ ye mɔgɔ min a bɛ don bɛɛ la i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min yecogo ka ɲi o de ye ni mɔgɔw y'i ye dɔrɔn u k'a dɔn ko e ye mɔgɔlandi de ye ko i ye mɔgɔlandi ye i ka kɛ mɔgɔlandi ye koyi k'i ka kɛ i sigiɲɔgɔnw fɛ komi i b'i yɛrɛ fɛ cogoya min na ko n'o kɛra i ni bɛ cɛ ɲɛ ni kanu ye kanu bɛ taama a kana bilalen e yɛrɛ la ani lamini na e yɛrɛ la ani lamini na hali kaŋo aw y'a ye sa nin bɛ man mun ye hakili kisɛtigiw ye
k'i ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ ye cogo ɲuman mɔgɔ bɛrɛ mɔgɔ landi k'i ka kɛ mɔgɔ landi ye koyi i kana kɛ mɔgɔ lango ye an bɛ ka kurunsen 30 ko cogo di k'i ka kɛli kɛ ni bonya ye mɔgɔ wɛrɛ la i ka kɛli kɛ ni bonya ye mɔgɔ wɛrɛ la i ka bonya ta ka mɔgɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛw bolofɛnw i ka kɛ diɲɛ kɔnɔ i komi e yɛrɛ b'a fɛ diɲɛ ka kɛ i ni mɔgɔw ka kɛ komi e yɛrɛ bɛ fɛ mɔgɔw ni ka kɛ cogoya min na e ni mɔgɔw ka kɛ komi e yɛrɛ bɛ fɛ mɔgɔw ni e ka kɛ cogoya min na e bɛ fɛ mɔgɔw k'i kanu cogoya min na mɔgɔw k'i bonya cogoya min na mɔgɔw kana i gasi mɔgɔw k'i gasi sigi cogoya min na i yɛrɛ fana ka mɔgɔw gasi sigi o cogoya la i ka mɔgɔw bonya o cogoya la i kana sɔn fiyewu i ka tɔɔrɔ wala i ka dɔgɔyama de ka se mɔgɔ dɔ ma wala nima dɔ ma wala sunkun ma fɛn fitinin wa fɛn baw fɛn fankama o fɛn fankantan o i lamini fɛn o fɛn min ka jan i la o f'a bɛɛ lajɛlen ni bonya de ka kan fɛn bɛɛ ni bonya de ka kan k'i ka fɛn bɛɛ bonya ni kanu ye ko n'o kɛra e yɛrɛ ni bɛ bonya e yɛrɛ ni a bɛ bonya siga foyi t'a ma kurusɛ 31 nan ko cogo di k'i ka sɔn i y'a ye sa sɔn i tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn i tɛ se ka fɛn bɛɛ lakudu i tɛ se ka se fɛn bɛɛ la k'i ka sɔn dɛ ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ de b'o cogoya la e tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn e tɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ e tɛ se ka se fɛn bɛɛ la k'i ka da la ko diɲɛ yɛrɛ de bɛ tɛ k'i ka dɔn ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kurundu de kɔnɔ ko nka i b'a sɔrɔ e de t'a kurundu dɔn ko sunkun ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kurundu de kɔnɔ ko nka lala e de tɛ kurundu in dɔn kow bɛ kɛ e mana kɛ cogo o cogo a kana kɛ ko kow ti kɛ e mana kanu cogo o cogo k'u ka kɛ k'i ka sɔn dɛ ko kow bɛ o cogoya yɛrɛ de la ko sunkun yɛrɛ de ye kurundu ye i ka sɔn sunkun kurundu yɛrɛ de y'o ye ko ni ko min kɛra ni e m'o faamu dɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ e de tɛ o kurundu nin dɔn ko n'o tɛ k'o ye sunkun kurundu de ye bi se b'i ye sini foyi t'i bolo bi i ka kɛnɛ sini i man kɛnɛ o bɛɛ ye sunkun kurundu de ye k'i ka dɔn k'a fɔ ko ni fɛn fɛn y'i sɔrɔ ni ye fɛn fɛn sɔrɔ k'i ka da la k'a fɔ ko sunkun kurundu de don i ka dɔn tigɛ foyi tɛ se sunkun kurundu la ayi i sera foyi yɛlɛma sunkun kurundu la kurunmisɛn 32 ko cogo di i k'i kɔnɔ lamɛn i k'i yɛrɛ kɔnɔ lamɛn kɔni i k'i kɔnɔ karanfa i ka lamɛn ko sala i ye dusukun y'a lamɛn wa yala i ka institution i ka kurundu wala i kɔnɔna kow i y'u lamɛn wa sala i ye hakili lamɛn wa i sigi hali bi i k'i miiri i ka taasi i k'i yɛrɛ lamɛn mɔgɔ i k'i sigi i k'i yɛrɛ lamɛn i ka kuma i yɛrɛ fɛ ne ko ne bɛ cogo di den ne ka kan ka mun de kɛ ne man kan ka mun de kɛ i ka dɔn ko ye kɛnɛ de ye kɛnɛ min n'o ye danbarama mari ka niba kɛnɛ min bɛ ka yɛlɛ n dɔya i ni la min b'a ɲini tuma bɛɛ ka yɛlɛn bɔ fo ka taa yɛlɛ bɔ fan bɛɛ k'i ka dɔn i ni min ko de y'i bilasiralikɛbaga ye i farikolo kɔnɔgɛnbaga ko de ye i kɔnɔna karanfa ye k'i ka lamɛn kɔni i ka sɔn k'i yɛrɛ ni lamɛn tuma bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'i yɛrɛ ni lamɛn
o noko ne ni ko cogo di an bɛ wa kurundusɛn bisabani filanan bisabani sabanan ko cogo di i ka kuma ni hakili ye kuma ni i kɔnɔna karanfa ye o fɛn dogonen o de b'i la i ka makotoli kɛ walasa a ka se ka taa n'i ye kankɛya dɔ kɔnɔ min ye kankɛya san dɔ ta ye hakili ka kankɛya jabalaka k'i i sen banban dugumakolo sanfɛ i k'i sen banban dugumakolo sanfɛ siga foyi t'a ma o mɔgɔ an k'i yɛrɛ lamɛn k'i hakili lamɛn kosɛbɛ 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 k'i hakili jagabɔ fo cogoya dɔ la kɔni matiga kurundusɛn bisaba naaninan ko cogo k'i ka ɲuman kɛ i ka ɲuman kɛ min ka ɲi e yɛrɛ ma koyi ani min ka ɲi i lamini ma k'i ka dɔn ko ɲuman tɛ ban fiyewu limite ko dan yɛrɛ t'a la fiyewu ko ɲuman kɛ ye diɲɛlatigɛ baara bɛɛ de ye aw y'an bɛnbaw mankan mɛn k'i ka ɲuman kɛ o de la tuma o tuma n'a b'an don kan mɛn kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ aw ye ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to aw y'a ye an kara sera a caman ma an ka kurunduw kɔnɔ an bɛ kuma o kuma fɔ kumaya ninnu y'an bɛnbaw ka kumaya sinfonyɛnenw de ye an bɛ minnu na baara k'i ka ɲuman kɛ k'i ka dɔn ko ɲuman tɛ ban fiyewu ko ɲuman ye diɲɛlatigɛ baara bɛɛ de ye ko n'i bɛ se k'i k'i yɛrɛ lamɛn han k'i yɛrɛ bila i yɛrɛ ka baara la walasa i ka se ka ɲuman kɛ sɔlɔmidɔya kɔnɔ mɔgɔya kuntagala kɔnɔ i ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ i yɛrɛ la ka ɲuman kɛ i yɛrɛ ye ka ɲuman kɛ i lamini na ka ɲuman kɛ i lamini ye ka ɲuman kɛ i mari ka bila ɲɔgɔnma min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye ka sɔlɔmidɔya ye i ka ɲuman kɛ o kɔnɔ i ka mɔgɔya bɛɛ kɔnɔ siga foyi t'a ma ninnu tun ye lɔlikɛla hokiw de koyi an bɛnbaw ka kurundusɛn bisaba ni duurunan ko cogo di i k'i ka tinki kɛ ɲinini kɛ i lamini na min ka ɲi min cɛ ka ɲi n'o ka ɲi k'i ka bilasirali kɛ hakilina ɲumanw na i ka yirali kɛ u la k'a fɔ ko i n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ o mɔgɔ de ni a ko k'a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ e kɛrɛfɛ k'a bɛ se ka baara dɔ kɛ hakilina ɲuman fɛn fɛn b'i bolo ko a bilasira o la a bilasira mɔgɔ o mɔgɔ de n'a ko k'a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ni fɛn ɲuman tɛ hakilina ɲuman b'i bolo k'a fɔ a ye ko karisa kana nin kɛ o fɔ a ɲɛna a kana kɛ an bɛnbaw de ye nin fɔ i ka sɔn ka mɔgɔw bilasira u ka ko kɛtaw la koyi i ka sɔn ka mɔgɔw bilasira u ka ko kɛtaw la i k'i ka sɔn di i ka sɔn i ka di i ka sɔn di ka i ka miirina k'o kokɔrɔma dɔn o ɲumanya i ka miiriya kokɔrɔma dɔnni a ka kɛ ɲumanya de ye ka ɲɛsin mɔgɔya ma ka ɲɛsin mɔgɔya ma y'a ye sa i ka seko i k'a kɛ siga foyi ti a ma i ka bilasirali kɛ i seko ani damayira la o kɔrɔ de e seko ani damayira ye fɛn o fɛn ye mɔgɔya la i k'a kɛ i lamini na i jɛɲɔgɔnw cɛ i balimaw cɛ i sinjiw cɛ i teriw cɛ e seko mana kɛ o bilasirali ye fɛn o fɛn na u ka kungow la u ka kow la i k'a kɛ bisaba ani wɔɔrɔnan kan kurundusɛn min n'u b'a fɔ ko damaga de kumakan don koyi kurundusɛn min n'u b'a fɔ ko ayi ko mɛlɛka de nana fɔ olu ye koyi kurundusɛn min n'u b'a fɔ ko ayi ko ciden dɔ de cir'u ma kana f'u ɲɛna ko ayi olu yɛrɛ ko k'olu ka hakili ka sɛbɛya kɔnɔ u y'u sigi k'i miiri ka ni kurundusɛn sɛbɛn ka mɔgɔya labila ni a ye bɛɛ saba o kurundusɛn bisaba ni wɔɔrɔ an bɛna an karamaga bisaba ni wɔɔrɔnan la bi
bisal worona ko cogodi bisal worona ako cogodi o yaay sa ambe mako ko ay ji sanumanto ay ji to samyay akwa koju akwa baju akwa dalaju akwa nu no fiu akwa kolonju akwa nu no fiu awa ke coga bela o kumatanka ayu sanumanto keren yala akwa koju ni akwa dalaju ana akwa baju ayu sanumanto akwa don ko ɲɛnamaya in yɛrɛ ka ale ye ba bajulaka ni o ye dani yɛrɛ ɲɛfɔtɔ ye sisan jaba yɛrɛ dancogo ba bajulaka de ko o yɛrɛ bɔra ji de la koyi ko dani yɛrɛ bajulaka de o ko ye ji de ɲɛnamaya yɛrɛ bajulaka de o ko ye ji de o kɔrɔ de ko ɲɛnamaya yɛrɛ de bɔra ji la ko ɲɛnamaya bajulaka o ko yɛrɛ ye ji de ko san o san kama bɛ moyi ba kɛrɛfɛ ba min bɛ wele ko nil ko hali kuma in bɛ ka kɛ e min yɛrɛ fɛ ko e yɛrɛ nana diɲɛ nin kɔnɔ yan mɔgɔ min nana n'i ye diɲɛ nin kɔnɔ yan a ye ji de bɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na n'i ye aw ye kuma kɔrɔ faamu sisan a ko jaba yɛrɛ dancogo de ko jaba yɛrɛ de bɔra ji la univers yɛrɛ kɔni o ko yɛrɛ bɔra ji de la ko lamala ko hali e min yɛrɛ nana diɲɛ kɔnɔ k'i ka dɔn ko min nana n'i ye diɲɛ kɔnɔ k'a ye ji de bila e ɲɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'i labɔ lamala i moyiba a kɛtɔ tun moyi ko e ka baara de ye ka ji sanuman to ji min bɛ gere kan yan ani ji min ni e ɲɛ tɛ a la k'i kan ka kɛ mɔgɔ de ye yirimasere ye mɔgɔ min a tɛmɛnen kɔfɛ dugumakolo sanfɛ a ma nɔ jugu to yan fiyewu ko mɔgɔ i ka séjour min bɛ yen n'i bɛna kɛ dugumakolo sanfɛ i kana nɔ jugu to yan fiyewu i kana ji nɔgɔ ko f'i ka dɔn ko ni e tɛ yen ko kari wɛrɛw de bɛ nalen e kɔfɛ ni olu nana sɔrɔ e ye tiɲɛni de kɛ siga foyi t'a ma e ye tiɲɛni bila olu ɲɛ bawo ko ɲɛnamaya yɛrɛ de dɔrɔn don ji la donc k'i jilaja i kana ji nɔgɔ fiyewu i kana tiɲɛni foyi ta ka ɲɛsin ji ma an bɛɛ ma mun ye nin kurundusɛn ye san 7,000 ka kɔ ɲinɛ ɲɛ aw b'a dɔn olu tun bɛ ko kalama bi n'aw bɛ fɔgɔ bɛ yaw lajɛ journaux lajɛ bi i b'a ye u b'a fɔ ko réchauffement climatique ko mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔw kɛ fɛnw bɛ ka sababu ye ka tiɲɛni don walima dégradation de écosystème ko mɔgɔw bɛ ka écosystème ko mɔgɔw bɛ ka environnement tiɲɛ ko bɛ ka gɛlɛya don mɔgɔw ka balo la diɲɛ kɔnɔ donc o b'a yira ko anw mun bɛ dugumakolo in sanfɛ yan bi an k'an kɔlɔsi kari nataw an kana kɛ u ma jugu ye bawo n'an ye tiɲɛni kɛ k'a bila ni anw taara kari mun bɛ na olu bɛna sɔrɔ dugumakolo in sanfɛ a balo bɛ gɛlɛya kosɛbɛ an kana sɔn an balo to sunkun fɛ bawo an yɛrɛ ye sunkun fan dɔ de ye an mako la ɲɛ to sunkun fɛ an ka sunkun bɛɛ tiɲɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na bi sanu bɔyɔrɔw pétrole bɔyɔrɔw jaman bɔyɔrɔw nɛgɛ bɔyɔrɔw a bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ lihala min kɔnɔ na bi o de ye ka nature dégrader ka jiw tiɲɛ ka environnement tiɲɛ ka fɛn bɛɛ tiɲɛ ka yiriw tiɲɛ ka kɛ komi anw yɛrɛ dɔrɔn de ta ye dugumakolo ye an bɛ fɛ k'a tɔ bɛɛ tiɲɛ ka taa an ka sira fɛ ayi k'an kana sɔn o ma fiyewu an k'an ta nin dɔrɔn de consommer an kana tiɲɛni kɛ fiyewu an mako min bɛ se ka ɲɛ sunkun na an mako la ɲɛ fɛnni an k'o dɔrɔn de ɲɛ sunkun na an ka taa an ka sira fɛ nka an yɛrɛ kana kɛ turu ye ka fɔ ko anw bɛ sunkun de tiɲɛ k'an ka sira fɛ ka ba faga ka kili tiɲɛ k'an kana kɛ o mɔgɔ ye fiyewu ko an kana sɔn ka kɛ ba faga ka kili tiɲɛ donc o b'a yira ko an ka hakili to environnement na kosɛbɛ écosystème kɔni kurundusɛn 47 ko cogo di k'i ka kuma ni ŋaniya ɲumanya ye k'i ka kuma ɲuman fɔ i ka ŋaniya ɲuman fɔ i ka kuma ni ŋaniya ɲumanya ye ko kuma jugu a bɛ se ka
ko jugu kɛ a bɛ se ka mɔgɔ dɔ jogin k'i kɔlɔsi i ka kumaw o ka kɛ kuma jɛlenw de ye o ka kɛ kuma sanimanw de ye o ka kɛ kuma tilennenw de ye kana to fiyewu i ka kumaw ka kɛ kuma nɔgɔlenw ye i ka kumaw ka kɛ kuma jɛngɛlenw ye k'i kana sɔn o ma fiyewu i ka kumaw ka kɛ kuma nɔgɔlen ye i ka kumaw kana kɛ kuma jɛngɛlenw ye i ka kɛ i ka kumaw ka kɛ ni ŋaniya ɲuman kumaw de f'i k'a dɔn dɛ ko kumakan yɛrɛ kumakan wala kumaden ko ye dani dani yɛrɛ kumaden fɔlɔ de ye ko dani yɛrɛ dani yɛrɛ daminɛna kuma de la dani yɛrɛ ko mankan ko o yɛrɛ de ye dani ye jaba sindi cogo kɔni mankan min bɔra ko yɛrɛ de ye kuma ye ko o yɛrɛ ye kumakan de ye donc k'i ka dɔn ko kuma tɛ fɛn gansan ye i ka kuma ɲuman fɔ kuma ɲuman kɔni k'a fɔ kana sɔn ka kuma jugu fɔ cogoya si la mɔgɔ min kuma kun nana n'a ma kuma mɔgɔ min kumana fɛn na a man ka kuma fɛn min na mɔgɔ min kumana ka sɔrɔ kuma ma d'a ma o kuma tigɛlen don mɔgɔ saba de la kana sɔn nin saba tigi sɔrɔ hɔtɛp kurunusɛn 38 ale ko cogo di i ka sababu wala i ka turu k'i ko o ma bonya i ko makoto i ko o barikala k'a ni damaga kɔni jo k'i ko olu barikada i ka diɲɛnɛba sababu olu i fa ni ba min ye k'i ko olu bonya i ɲɛ bɛ tile min na tile kankɛ min na n'o ye jɛsolo ye yɔrɔ an karamagara la yan ko an bɛnbaw ye tile de yira komi mari sinkɔn n'a bɛ f'o ma ko amɔnora an bɛnbaw kɛlen kɔfɛ ka sunkun jube ka tirini kɛ nature kan k'a ye k'a fɔ ko damaga de bɛ nin na fiyewu u y'o mari de tɔgɔ da ko amɔn mari dɔgɔnin o mari dɔgɔnin a komi a tɛ ye ɲɛ la maa si t'a y'i ɲɛ la bolo ti maga la o ye ko yirabaga min kɛ a la o ye sinko min kɛ a la walasa mɔgɔw k'a dɔn o de ye tile ye o la u ko amɔnora bawo ko mari ye kelen de ye bon tile fana ye kelen de ye u ko mari ye bɛɛ jɛ de ye o tile ye bɛɛ jɛ de ye u ko mari tile in bɛ bɔ fan bɛɛ o mari bɛ fan bɛɛ ko tile tɛ an yɛrɛ bɛnbaw b'a fɔ ko tile tɛ tɛmɛ dugu si kan k'a ka dɔgɔ o de la u ko amɔnora n'u bɛ fɛ ka mari yira mɔgɔ min na o ye tile de yirila ko tile ye mari sinkɔn de ye n'o ye amɔnora ye ara de ye tile ye ko tile o ye mari sinkɔn de ye wa tile kelen u m'a fɔ maa si ye ko tile k'olu damagama ye a ko yan cogo di e solo ye min fɛnɛ sanfɛ ko y'i fa ye i bɛ dugumakolo min sanfɛ o y'i ba ye k'i bɛ balo ni fila de ni ɲɔgɔn cɛ tile ani dugumakolo ni ɲɔgɔn cɛ i kɛra cogo o cogo i bɛ dugumakolo sanfɛ i kɛra cogo o cogo i bɛ tile duguma ko mɔgɔ i bɛ balo ni fila de ni ɲɔgɔn cɛ k'i ye farikolo de ye ani ni i ye farikolotigi de ye farikolo min ni b'a la i ye ni de ye ni min donna farikolo dɔ la i tɛ se ka bɔ o fila si la i ye ni farikolotigi de ye i ye farikolo nitigi de ye hɔtɛp an bɛɛ b'a kurunusɛn 39 na ko cogo di k'i ka kɛ mɔgɔ majigilen ye o lamala n'i taara cɛncɛn fungo sanfɛ cɛncɛn fuga sanfɛ cɛncɛn kisɛden kelen bɛ cɛncɛn fuga sanfɛ cogoya min na dɛ yɔrɔ ale kelen tɛ se ka cɛncɛn fuga bɛɛ ko ma yira yɔrɔ ni a bɔra cɛncɛn fuga la i t'a dɔn ko hali cɛncɛn kelen bɔra la koyi donc o cɛncɛn kisɛ kelen in dɛ ko mɔgɔ i ka kɛ mɔgɔya la komi tan de koyi i kana i yɛrɛ bonya maa si ma i kana i miiri k'a fɔ ko ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan ayi i ka dɔn ko e kelen bɛ mɔgɔ tɔw cɛ la i komi cɛncɛn kisɛ kelen a bɛ cɛncɛn fuga cɛ la cogoya min na aw y'an bɛnbaw ka nin waranda in faamu ko mɔgɔ kan ka kɛ mɔgɔ majigilen de ye k'i majigi fo ka taa fɔ k'i majigi o bawo k'i ka dɔn k'i tɛ fosi ye e kelen tɛ fosi ye mɔgɔya la jango k'i bɛna i yɛrɛ bonya mɔgɔw ma ayi k'i majigi cɛncɛn kisɛ kelen n'i y'a bɔ cɛncɛn fuga la dɛ cɛncɛn fuga t'a dɔn ko cɛncɛn bɔr'u la cogoya min na dɛ ko ni e fana kelen bɔra mɔgɔya la ko mɔgɔya t'a dɔn ko fɛn yɛrɛ bɔr'u la k'i y'a kɛ komi tile fana i ɲatɔrɔ fana kɛ komi tile koyi
hɔ komi tile ale bɛ mɔgɔya bɛɛ lajɛlen sɔn a bɛ mɛnɛ ka lumière di mɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma k'i ka o lasɛnɛ ni majigi ye y'a ye k'i ka o kunbɛn ni majigi ye i ka to tile yelen a ka fan bɛɛ sɔrɔ i b'a ye cɛncɛn fuga cɛncɛn n'a caya yɔrɔ an y'a fɔ ko n'i ye kelen dɔrɔn b'a la cɛncɛn fuga cɛncɛn wɛrɛ t'a dɔn ko fɛn bɔr'u la koyi nka ni tile bɔra tile bɛ tila ka jɔ cɛncɛn fuga cɛncɛn bɛɛ kan a ti a ban ka jɔ cɛncɛn foyi kan ko cogoya dɔ la tile cɛncɛn o cɛncɛn bɛ yen tile fuga cɛncɛn tile bɛ jɔ kɛmɛ fuga cɛncɛn tile bɛ jɔ a bɛɛ lajɛlen kan kurumisɛn bi naani na ko cogo di ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ kanuna ye mɔgɔ sɔnnɔgɔ ye i ka kɛ bɛn mɔgɔ ye mɔgɔ sɔnnɔgɔ bɛn mɔgɔ kanuna i ka i yɛrɛ danbe bonya i k'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛwala i ka kɛ hakilinaw ka hakilina mun ni olu ka gɛlɛn i ma kosɛbɛ i k'i yɛrɛ yira ko e ye ni danbetigi de ye ni l'âme divine kɔni ni o ye ni bɛɛ bɔra la n'o ye danbagama yɛrɛ i k'i yɛrɛ kɛ komi e ye ni min yɛrɛ di e la k'o ye danbaga yɛrɛ ni de ye ni min bɛ e yɛrɛ mɔgɔ la i k'i yɛrɛ kɛ komi ni ye danbagama mɔgɔ de ye danbagama ni de ye ko mɔgɔ i k'i yɛrɛ ni kɛ i komi e ni ye danbagama ni de ye i ni bɔra ale de la donc o b'a yɛrɛ ko ni e bɛ ko k'i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ k'i k'a suma ale yɛrɛ de cogoya ma i k'a suma danbagama ka bonya de ma i k'a suma danbagama ka sanuya de ma i kana sɔn cogoya si la i ni ka nɔgɔ i kana sɔn cogoya si la i ni ka nɔgɔ baara jugu kɛ o de bɛ mɔgɔ ni nɔgɔ baara nɔgɔlen kɛ o de bɛ mɔgɔ ni nɔgɔ e ni dun ye danbagama fan dɔ de ye e kan ka cogoya bɛɛ de kɛ i ni kana nɔgɔ o la an bɛnbaw ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ni nɔgɔra a bɛ segin nitigi yɛrɛ de ma n'i kɔni nɔgɔlen a tɛ se ka segin danbagama ma fiyewu k'a ka saniya kurumisɛn bi naani kelen na a ko cogo di k'i ka wuruki ni i ka sekoya ye i ka wurusi ni i seko ni damayira ye i ka wuruki ni i yɛrɛ ka sekoya ye i ka wuruki ni i seko ni damayira ye i ka développer quoi i ka développer i ka taga ɲɛfɛ n'i ka seko ye ani i ka seko ni damayira k'i kana pressé mɔgɔ kana pressé ko pressé ko de bɛ na ni gwajo ye ko n'o tɛ su bɛ ko pressé kojugu an bɛɛ b'aw de ko ten ko ni min kɔlɔsi siya foyi t'a ma i bɛ kɛbali kɛ wala i bɛ fɔbali fɔ an bɛɛ b'aw de ko sira surun bɔ k'a bɛ mɔgɔ fama i faso ma arakurusi bɔ kɔni ko ni min kɔlɔsi k'a b'i fama i faso ma ko mɔgɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ kana pressé fiyewu seni min b'i ye dɛ i bɛ cogoya ni min na dɛ k'i ka kun ni o ye ko pressé tɛ nafa fosi ɲa ko tuma bɛɛ b'i bolo kana pressé foyi ma diɲɛ kɔnɔ ko tuma bɛɛ b'i bolo k'i k'a dɔn ko badabada ko dogolen bɛ sisan de la koyi badabada de ko a dogolen bɛ sisan yɛrɛ de la t'o ye li fana sini quoi o dogolen bɛ bi yɛrɛ de kɔnɔ sini bɛ bi de kɔnɔ donc k'i kana pressé fiyewu ko mɔgɔ kan ka wuruki de i sunkunnama kana foyi karaba kana foyi artificialiser ko mɔgɔ kan ka wuruki de sunkunnama ani bɛnɲɔgɔnyalama ko bɛrɛbɛnni harmonieusement i ka wuruki ni nature ye i ka wuruki ni bɛnɲɔgɔnmali ye k'i ka kow kɛ ni se ye ani seko ni damayira i ka sɔrɔ ani ka kodɔn i ka wuruki ni o de ye tɛ dɔn o y'i ka sɔrɔ de ye fɛn mun b'i bolo o y'i ta de ye e tɛ faculté dɔnko min b'i la k'i ko o de la baara i ka wuruki ni o ye i kana sɔn cogoya si la k'a fɔ k'i bɛ pressé ka fɛn dɔ kɛ ko parce que a ka di i ye k'o kɛ non
ko mo kan ka wurki ni yere ka donc ire isse ani ka i ka donko de ki kan i comparer mo sima o ka ko mi jenate ko eni modo de be ka nyogonda ay ki kana so me ga jenate ko fiu kana so ni ma sika bla nyogonda na jenate ko ka modo de ka fo ko fo ka kale nyogona ye ko me ko fo ka teme alila o ko be mo sika ga jenate ko kosobe ki kana so ma o seni mi be erede ki ka o de la bara o doni mi la de ki go o de la bara o ki kana so ka ini modo bla competition na tendron o ko parce que o tigi binye wala mo fene bo tigi bolo ko fo e fana ko nyokona so o ko yere sekane ki kana so ga jenate ko no o ka kila fiu ambe mawde côté ki ka do ki be minke be bara minke o ko bara yin ko de nafa ka bon katime ibe fe ka jabi min soro o bara ina bara inde o kigi i wasa do de la be ka bara minke ka continue ka baraka o ko de nafa ka bon o hagil be jabi min ma o bara la o ko de ko mo ko kan ga bara de ke dron ko nga o e kana bara de ke o ko fo e hakili be jabi min ma bara la ko fo de ka soro o ni o ma soro dron o e fari be fa bara la o ni o kera e bina jabi ibino de fanga ibino de nafa bon ni bara e ka soro bara de nafa ka bon ni bara jabi o kigi i rete ke fiyo ka bo o bara jabi la ba o ni e fendo ke sisa e sine men ko fendo la jibro de soro la o ni emo soro la dron ibina fari faga ni fari fagara o e fari bina faga bara yere la o ni fari fagara bara la o i kan na fewre mi soro ko la tuguni tino soro tuguni ba o i fari fagara bara yere la o ko parce que e bara do ke e hakili ko metto no ma o bara la emo soro o ki kana toron la jede ki ka bara dron de ke ambe mo de côté ambe mo ga kurusen binani flana ako chogodi ya isa o ki ga ke sembe fe ko sembe mine ko jenti ke sembe je ko no sembe ki ga ke abbe fe ki ga do ki ga solo mi doya wala me ka nyala kali solo mi doya kaman kono kabi e ayiri la de o ki ga ke sembe fe wala sa e ka boli kurake o nibala no e niba jabala kay e re bora mina depuis tuma do depuis tuma jang bawo o fendo de kera fembe fe asoro keke dani mari mini ke ni o e niba e no e énergie primordiale o kera au bede fe ka soro ka au beke o donc namanya ni ale kunti aw bɛɛ fɛ kunti aw bɛɛ kɛ ale min kɛra jaba fɛ c'est à dire univers fɛ ka univers bɛɛ kɛ e fana ka kɛ fɛn bɛɛ fɛ e kana ba foyi la bawo ni e kɛra fɛn bɛɛ fɛ e y'i bɔ yɔrɔ de ladege o la e yɛrɛ bɔra fɛn min na de o de kɛra fɛn bɛɛ fɛ o de la e kɛra ye n'a y'a sɔrɔ o kun ma kɛ fɛn bɛɛ fɛ e kun tɛ kɛ ye fiyewu ale kɛra fɛn bɛɛ fɛ o de la a ye e kɛ ye ka fɛn bɛɛ kɛ ye a ye e min kɛ ye ka fɛn bɛɛ kɛ ye de e fana kan ka kɛ fɛn bɛɛ de fɛ n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ kuma in bɛ ɲɛ ye koyi n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ kuma in bɛ ɲɛ ye k'i ka kɛ fɛn bɛɛ fɛ bawo dani mari kɛra fɛn bɛɛ fɛ o de la a ye fɛn bɛɛ kɛ ye n'a kun tɛ fɛn bɛɛ fɛ a kun tɛ fɛn bɛɛ kɛ ye k'e fana ka kɛ fɛn bɛɛ fɛ an balimaw an bɛɛ b'aw ka kurundisen 42 an n'a laban o de ye nin ye n ma tigɛ kurundu kɔni mɔgɔya ɲa ko jumɛn de bɛ communauté nin kɔnɔ an bɛ fɛ u ka f'a ɲɛna mɔgɔya ɲa ko jumɛn de bɛ communauté nin kɔnɔ a tɛ fiyewu nka u m'a fɔ ko ala de kumanu fɛ dɛ u m'a fɔ ko ala ye mɔgɔ c'u ma dɛ wa u m'a fɔ ko ni maa min ma nin kɛ ko e de ye mɔgɔ kunnango ye dɛ u m'a fɔ ko ni mɔgɔ min ma nin kɛ ko tasuma bɛ jeni dɛ ayi u ko de ko mɔgɔya ɲa ko kurundu de ye nin ye u m'a fɔ ko ni maa min ma nin kɛ ko danga b'i kan dɛ ayi u m'a fɔ maa si ye karamɔgɔw aw dan sɔgɔ ani kɔ kurundisen 42 an y'a kanu bi ka a walanda kun don ka ɲini dani mari fɛ k'a ka don an fɛ kow la ka ɲini bɛnba sɔrɔ minnu fɛ k'u k'an kɔnɔgɛn ka bolo sa ɲinifɛnw ma aw n'aw ka kalanenkɛ don Modibo Ayidara ka bɔ kuma kɔnɔ yan ko ma kelen danbaga kelen fama kelen jo kelen sira kelen sɔn kelen